Bon, an ka bi activité in Kalabankɔrɔ CSRéf la, a bɛ taa mois de la solidarité. Kalo, gouvernement ye kalo min fɔ ko mois de la solidarité, la lutte contre l'exclusion sociale, n'o ye kalo dɛmɛ ye. An ka bi activité in bɛ ko a b'o hokumu de kɔnɔna la. Donc nin y'a san 20 ni kɔ ye, an bɛ ka an ni mɔgɔkɔrɔbaw, CNPAM, n'u b'a fɔ ko CNPAM, personnes âgées ka association, ani minnu bɛ ɲɛfurakɛ kɛ, PNSO, an n'olu ka bolodi ɲɔgɔn ma, ministère de la Santé, Développement social, olu ka yamaruya kɔnɔna la, an bɛ consultation dɔ kɛ n'an b'a fɔ caravane du troisième âge. A ɲɛsinnen don maakɔrɔw de ma. Donc caravane ni, an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw de ka consultation kɛ ɲɛw la, ka opération kɛ, ani ka u ka consultation kɛ bana wɛrɛw la, mɔgɔkɔrɔba banaw. Donc bi fɛn in bɛ o lancement de don, édition 2025 ta, o de lancement kɛra bi Kalabankɔrɔ CSRéf la. Aw yɛrɛ y'a ye, ɲinan ta in, a daminɛna Bamako. Bamako, a kun bɛ taa cɛ Selinge. Donc localité Bamako b'a la, Kajolo b'a la, Banamba b'a la, Tubakura, ani a kun bɛ taa cɛ ni Selinge. Donc an ka objectif ye min ye, ka 2250, n t'a dɔn bamanankan na o bɛ fɔ chiffre min na, ko localité kelen o kelen, an bɛna o de mɔgɔ consulter, ani mɔgɔ 300 k'olu ka opération kɛ localité nin bɛɛ kelen kelenna kelenna kɔnɔna la. Alors depuis 3 ans, an bɛ ɲɛfurakɛ. Fɔlɔ, an tun bɛ ɲɛfurakɛ de kɛ, mais depuis 3 ans, alors domaine wɛrɛw farala ɲɛfurakɛ kan, n'o ye dusukundimi ye, n'o ye mɔgɔkɔrɔba banaw ye, n'o ye médecine générale ye, olu farala ɲɛfurakɛli kan. Alors ɲinan ta in ye min ye, an kɔni ye min prévoir, min programmé, o de ye ka mɔgɔ 5000 k'olu lajɛ, 5000 personnes k'o consulter, alors ka mɔgɔ 600 opérer olu la. Alors n'Ala sɔnna, ɲinan kɔni, an bɛ se yɔrɔ duuru de la. Alors an y'a daminɛ Kalabankɔrɔ, n'o ye bi ye. An bɛna taga Kajolo don nataw la. Après Kajolo, an bɛ taa Tubakura, n'o bɛ Banamba mara la. N'an bɔra Tubakura, an bɛ taa Bila, o bɛ Segu mara la. Et n'an bɔra Bila, an bɛna kuncɛ Selenke, n'o bɛ Buguni mara la. Alors min kɔni bɛ ne fɛ yan, o de ye ka fondation remercier. A ye baara min bɛɛ kɛ depuis san 21, n'a bɛ continuer k'a kɛ tuguni. N y'a fɔ cogo min sisan, san kelen an b'o bila nin baara la. Donc yɔrɔ o tɛ taa ni timinadiya tɛ, o tɛ taa ni engagement tɛ. Alors je pense que an ka ministre so tɔgɔ la, n'o ye ministre de la Santé et du Développement social ye, an bɛ fondation mɔgɔw remercier. Baara mun bolodalen filɛ nin ye, an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ ka an sen don a la. Olu nakun ye de ka na anw furakɛ an ka sigida la. Ɔ an ka da la fana k'a fɔ fɛn mun don, hali n'a sɔrɔ fu don, baara ɲɛnamaw don, parce que minnu b'a ɲɛdɔn, olu de bɛ ka baara kɛ. Mun kɛra sababu ye ka nin musaka in bɔ, o ye Fondation Orange ani partenaire wɛrɛw. An b'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ hali san wɛrɛ. Nous sommes prêts à recevoir ka nin lancement in kɛ an fɛ yan. Voilà, san o san a bɛ ka mun kɛ an ka Kalabankɔrɔ ye, an b'aw fo la ka dugawu kɛ kɛnɛ kuncɛko ɲuman, Ala k'a nɔgɔya ye ko. Bana min tara ne tɔɔrɔ la, o le tara Ɲalabugun de. Ne nana tuma na ka bɔ Biriko, ne de bolo bɛɛ minɛ ka na. Bɔn, ne bɔlen Biriko, ne ɲɛ opéré, ne ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Ka foli d'ale ma. Ala k'ale kurufa, Ala kana ale bafa, Ala ka si ni kɛnɛya d'ale ma, Ala ka sɔn a la baara ɲalen. Nisɔndiya min nalen ne la, ne nɔ diɲɛ ye lon min, tiɲɛ tiɲɛ la, ne nisɔndiyara ka foli d'ale ma. Hali ne kelen na, ka foli d'ale ma. Ala k'ale sara, Ala k'ale kurufa, Ala kana ale bafa, Ala ka sɔnbaga kɛ a la de. Parce que bana min tun bɛ ne tɔɔrɔ, o ye ɲɛdimi ye. Aw ka baara ka ɲi, aw sera ka an ladon ka baara ka furakɛ. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. N'o tɛ, ne tun ma dɔn ko ne ɲɛ min bɛ se ka furakɛ. Ala barika la, aw yɛrɛ barika la. N bɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ fo. Dorote, n bɛ aw fo dɛ, aw waleɲuman dɔn.